dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gololakoli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gololakoli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci Orange Money dugutigi ni wari dafara e passé da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn
Keba Jalo bi ye tarata ye bamananw ko fanga don tarata juillet kalo ale tile 8 ye bi ye san 2025 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na an ka babu bɛna taa n'an ye Joso ba fila ani ɲɔgɔn cɛ Masina marabolo la jumadon Bamajuwale kɛbaw taara bin yenkaw ka kɛba dugudenw u y'u wasa don maa la o bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye maa 12 o de ni tora waleya in senfɛ maa ne dugutigi ni ale bɛ Jɛnɛmara la dafin dugu don waleya dɔ kɛra ye anw y'a kibaruya di nin kalo in tile 20 ani tubabu kalo sale tile 24 u ko min dimiya bɛ u la u ma jɛn ni fɛn minnu ye u bɛna olu dantigɛ an ye bɛɛ lajɛlen na o lamɛn fana kɛba yelemane ko mairie ko f'a ka musaka di dɛ dɔw y'a wele nɛgɛjuru sira 2 fɛ nka min ye commandant Madi ye ale kɛlen don ka fɛɛrɛw tigɛ sen kan n'o ye colonel Madi Kama ye ale ye préfet ye a ko a kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa basigi bɛna an da don o kuma fana na Gasama ye avocat sɔrɔ han an kɔrɔkɛ don Vie Konate on s'en bat la bugu ministre de la justice kɔrɔ don sɔrɔdonbaga belebele don an ka jamana kɔnɔ a de ko k'a taara Abijankaw fɛ yen maître Konate a ye min sɔrɔ la an n'o ɲɛfɔ keba an ye maître Kasum Tapo wele a ko ayi k'ale tɛ Gasama ka sɔrɔdonbagaw la ko ale ma wele donc ale tɛ Gasama ka avocat ye an ka dan o ma farikolo ɲɛnajɛ musolakaw ta ko fana bɛ ka kɛ Maroc k'an ye kelen kɛ Tanzania kunu tulon daminɛ na ani Ghana yan'an n'o ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yan sa min ye furancɛla fanga ɲɛmaa général d'armée Assimi ale ye laada tile drapeau layɛlɛ kɛba an yɛrɛ tɛ dɔ ɲini bɛɛ bɛ k'a kɛ o a kɛra sangawuli ye kabi aso y'a daminɛ bɛɛ donna a la gouverneur bɛɛ b'a kɛ sisan école kɔni ta o ye jagoya an b'o dɔn kɔrɔlen an yɛrɛ ti cours de ti jani na sa an t'a dɔn an bɛna drapeau bila yɔrɔ dɔgɔnɔ ninnu bɛ sɔn an ka dulon ka yɔrɔ la bɛɛ bɛ k'a kɛ o kɛnyɛrɛye tigilamaw n'o ye jagokɛlaw ye kɛba olu ni premier ministre ye u y'u ka lajɛ 7 kɛ polisilakaw fɛ yen yɛlɛma donna jɔyɔrɔko la kɛba a bɛ fɔ min ma ko mutation an ye min sɔrɔ o la sa kojugu kɛlɛba n'o o ye bamananden Isaka Kulubali ye ale ka fasiri b'an bolo ya o yɛlɛma kan an n'o fana da maaw tulo kan bi sɔgɔmada in na keba ko ni fitiri waleya ma dabila ko kunnadali ti ban nin waati laban in na an ka jamana kɔnɔna na maa dɔw bɛ yen tiɲɛ na a bɛ n'a fɔ kow ma daminɛ u ɲɛna walima u bɛ k'u tugu walima u t'a kalama walima u t'a dɔn fɛn minnu bɛ sen na nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ jalakilew o bɛ ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaaw ma jalakili o bɛ ta ka ɲɛsin parti politique cilenkɔrɔw ma jalakili o bɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma jalakili o bɛ ta ka ɲɛsin diinɛtigiw ma jalakili o bɛ ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma an ka jamana bolofara fɛn fɛn bɛ yen keba maaw b'a bɛɛ lajɛlen jalaki ɲaamɛ dɔw da k'an bɛɛ nɔ don keba an tɛ segin ko k'an ka jidaw sɛnɛ kan sabula hakililajigi hakili a bɛ dɔ fara maa ka dɔnniya kan mun de kɛra n'o nana an se nin jagarija kɛnɛ in kan nin ye bi ni dɔw bɛ yen olu bolo a ko k'an ka jɔ kaki maa kelen yɛrɛ wulila ka taga ko ka taa Asimi yɛrɛ ka fanga yɛrɛ ko k'a ko bɛɛ ban pewu o taara n'a ka sɛbɛn cour constitutionnel la kɛba cour constitutionnel maaw y'o lasegin o ma an b'an to yan yɔrɔ la sa k'a fɔ ko cour constitutionnel assemblée maaw ye u yɛrɛ ka sɔrɔ u ka indemnités cour constitutionnel ko k'a jara n'a ye k'a ni sariya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an b'o fɔ an sen fɛ hali n'o tɛ an ka sɔgɔmada in na cadeau kun ye
keba kado be mun nɔfɛ ka mɔgɔw hakili la jigi n'i ma fili ma ɲina Mali démocratie a taara Faransi démocratie tacogo de la ka na sigi an fɛ yan fɛnw b'a kɔnɔ maa si tɛ yen k'a fɔ ko min ye san 1992 san k'u y'i lasigi k'a f'i ye ni ne bɛna don Mali sariya sunba kɔnɔ aw ko cogo di nin falen b'a la nin siginen b'a la k'a ɲɛ f'i ɲɛna i k'a dɔn k'a dɔn la kari yani a ko ka lawaleya kɛba 92 constitution o ma ye a la bɛnkan don bɛnkan min kɛra maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu nana ka bɔ Mali fan bɛɛ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ conférence nationale kɛnɛ kan k'a da yira u la ka tila k'a ta k'a kɛ sariya ye ka baara kɛ ni a ye keba i b'a dɔn ko min bɛ sigi ja an bɛnna min kan e ka sɔn ka o bato ne fana ka sɔn ka o bato o de la u b'a fɔ ko tubabukan na se kɛr'i ye cogo o cogo dan dɔ bɛ i la i y'i ka se sɔrɔ cogo o cogo i ye kumada sɔrɔ cogo o cogo i ye yamaruya dir'i ma cogo o cogo f'i k'a dɔn ko dan dɔ b'i la o de ye danbe ye anw ka bamanankan na c'est à dire nin ko in a kɛra cogo o cogo ne tɛ se ka nin fɔ ne tɛ se ka n da don na ne tɛ se ka nin waleya in kɛ fo dan ka ye i la sariya sunba min sigira an fɛ a sigira o hukumu kɔnɔna na a ka labato nka keba sariya tɛ se ka a yɛrɛ kɛ foyi ye koyi maaninfinw de b'a lawaleya olu de b'a labato kuma lasurunya ma min ye Mali kɔnɔ yan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko coup d'état min kɛra kɔsa in na ni o ye laban ye n'o ye fangajaso ye a kɛra san 2020 utu kalo tile 18 nka keba ka kɔn o ɲɛ mun ni mun de kɛra an bɛɛ lajɛlen y'a ye yan k'a fɔ ko mai kalo tile 30 san 2020 san jɛrɛ kɛra semasi jabala la maɲanbugukaw fɛ yen tɔn jumɛn ni tɔn jumɛn tun b'a jɛrɛ kun fɔlɔ la mai kalo tile 30 don keba a fɔlɔ o ye semasi yɛrɛ ye Isa Kawujim ale tun ye kuma lasela ye filanan o ye FSD ye o kuma lasela tun ye Sogɛli Kɔkala Mayiga ye ale de fana tun ye u ka tɔn n'o ye FSD ɲɛmaa ye sabula a y'a sɔrɔ Sumala Sise minɛnen don o bɛ bolo la maa sabanan min tun bɛ yen n'o ye jɛkulu ye o ye EMK ye o yɛrɛ tigi yɛrɛ de ye an ka ministre de la culture kɔrɔ Cheikh Umar Sissoco a don déclaration min kɛra u saba fɛ ale de ye a kalan o de kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka bɔli belebeleba boloda k'o bɛn juin kalo ale tile 5 ma keba M5 yɛrɛ tɔgɔ sɔrɔ togo filɛ nin ye koyi rassemblement des forces jumɛn ko ka taa jamana ka ɲɛtaga sira fɛ u ye o de fara ɲɔgɔn kan k'o de kɛ M5 RFP k'o sigi sen kan o la sa an tɔ fɛn fɛn kumunen tun bɛ yen école karamɔgɔ baarakɛbali maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni degunnen kun don Ibrahim Boubacar Keita ka fanga fɛ bɛɛ nana don nin jɛkulu in kɔnɔ keba olu ko cogo di ko démocratie kɛ kun ye mun ye ka kala ta k'i sigi k'a mara ka baara kɛ nka o kelen kɔnɔna na tuguni u b'a fɔ ko yamaruya b'i bolo i ka wuli ka jɔ kɛ n'i ma jɛ ni fanga min ye i k'a yira k'a fɔ ko e ma jɛ ni a ye e tɛ sɔn a ma a tɛ bɛn e ma nka i kana dan sigi fanga in ka baara la hakili la kɔkanmɔgɔw bɔra ka na yan dɛ jamanakuntigi 5 wa n t'a dɔn joli o mana don kelen wulada fɛ sɔgɔmada fɛ ka na an deli CEDEAO maaw kɔnɔna na yan yɛrɛ maaw ye wuli ka jɔ kɛ keba nka bi mun de bɛ ka fɔ ko démocratie tɛ Mali kɔnɔ ko bɛɛya tɛ Mali kɔnɔ a ko nana cogo di M5 sigira cogo di a ka laɲiniw tun ye mun ye M5 yɛrɛ fangadaraki kɛlɛ a ye mun yira mɔgɔw la a ye ɲɛda jumɛn yira maaw la bɛn yera a kɔnɔ wa kelenya yera a kɔnɔ wa k'o filɛ cogo kɛra kelen wa u bɛnna mun kan mun tun bɛ u yɛrɛ bolo ni fanga binna k'u b'o kɛ yaasa ka se ka an bɔ degun ninnu kɔnɔna na o baara a y'a to sɔrɔdasiw nalen yanni u ka kow ɲɛdɔn keba kuma lateliya don u ye ko ta k'a di Bandaw ani Mokhtar Wane ma président premier ministre u yɛrɛ tora vice président la u bɛ kow jateminɛ f'a nana kɛ don dɔ la ko gouvernement dɔ bɛ sigi ko ka Sadio Kamara bɔ a kɔnɔ ka Modibo Kone bɔ a kɔnɔ ko ka maa wɛrɛ bila olu nɔ na k'u bɛ tɛmɛ ni baara ye keba o y'a sɔrɔ Faransi taga kun ka ca dɛ wa Faransi tun bɛna tuma bɛɛ an y'an to de la sa mai kalo tile 20
ani duuru ka dugu ja tile mugan ani naani ka dugu ja tile mugan ni duuru la keba a fɔra bandaw ye ale ni Mokhtar Wan k'olu fana ka baara jɔ a don Asimi bɔla a ye kuma min fɔ keba o ye ko n'olu tuma wuli k'u jɔ fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ min tun bɛ sen na a kun nana kɛ gɛlɛyaba ye olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ kɛra jamana kelen in kɔnɔ yan jamana min kɔnɔ u ko ko bɛn de bɛ yen kelenya de bɛ yen an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka ko to ɲɔgɔn ta la o ko to ɲɔgɔn ta la hali jamana wɛrɛw fana da donna o la ka bandaw fana deli keba k'a ka sabali a kana Modibo Kone ani Sadio Kamara bɔ gouvernement na fanga in a kana kɛ cogo sugu dɔ la ko kana na gɛlɛya nka bi an bɛ ɲɛ bɛ mun na keba ko sɔrɔdasiw ye fanga k'u ta ye ne bolo sɔrɔdasiw nalen u ye fanga di civiliw ma o kɔfɛ u n'u jɛra k'a baara kɛ nka a nana wolo mun na a ye mun yira jamanadenw na o de ye k'a fɔ jamanadenw tun ye laɲini fɔlɔ minnu kɛ kabini concertation ni assise waati k'a fɔ k'u k'u jɔ u kolo la u ka ko ta ba la a nana laban o de la bi o de kuma cayalen filɛ nin ye an tɛ da an tɛ sunɔgɔ don o don i bɛ kuma kura mɛn don o don i bɛ ko kura ye don o don i bɛ ja jugu dɔ ye i bɛ kibaruya jugu dɔ ye i bɛ kibaruya jatigitan dɔ ye k'a kɛ i n'a fɔ ko o de ye tiɲɛ ye k'a sɔrɔ tiɲɛ bɛ yen a tɛ se ka dogo baara mun bɛ sen na bi Mali kɔnɔ an ka taa kɔfɛ keba waati min na nin ko ninnu tun bɛ ka kɛ ne m'a fɔ n ko Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ba sigira dɛ nka n'an ye ko sanga ɲɔgɔn ma an bɛ se k'a dɔn bi k'a fɔ ko kunun ni bi tɛ kelen ye fɛn caman tun bɛ yen o kun se t'an ye a tun tɛ jigin an kɔnɔ yɛrɛ maa dɔw yɛrɛ tun y'a bila u kunna keba ko min ye Kidali ye ko an ka ja a kɔ a fɔra Bamakɔ y'an yɛrɛ siɲɛ caman lajɛw senfɛ mɛ a bɛ cogo di bi Menaka bɛ cogo di bi Bɛr bɛ cogo di bi Tombouctou dugu kɔnɔna bɛ cogo di bi Gao bɛ cogo di bi halisa k'an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sɔn an ka ɲɔgɔn minɛ Modibo Keyita y'o de fɔ a ka kuma kɔnɔna na keba ko ale tɛ siran kɔkan jugu ɲɛ jugu min bɛ kɔkan ale tɛ siran o ɲɛ mɛ minnu bɛ kɔnɔna na yan o de ye jɔrɔ n'a ye keba nin bɛɛ la an ka jagokɛla joli bolila nin bɛɛ la an ka senkola joli bolila nin bɛɛ la jɔnni y'u yɛrɛ ɲini nin bɛɛ la mun ni mun sera ka kɛ yaasa ka se ka baara ka se ka taabolo ɲuman sigicogo ɲuman baara kɛcogo ɲuman ka se ka o sigi sen kan kiiri min bɛ ka bɔ furancɛla fanga la bi keba fanga ɲini kiiri bɔ don anw bolo t'a la an t'a fɔ k'a ɲɛ a misali caman de bɛ an senkɔrɔ su ani tile o de la bi i bɛ kuma dɔw mɛn ni ma kɛ maa ye maa min hakili sigilen maa min bɛ ko faamu maa min bɛ ko ɲini ka ko dɔn a bɛ k'i ɲɛna ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka k'a kunjugu de kan ayi mɔgɔw banna mun ma dɛ o de y'u sɔrɔ a fɔr'u ɲɛna k'u ka sabali aw yɛrɛ ye démocratie min sigi aw yɛrɛ ka sariyaw bato aw yɛrɛ ye démocratie min nati a y'a taasiraw lajɛ a ye siran a ye jɔrɔ a y'a to k'a dɔn k'a fɔ ko bi bɛ yen sini bɛ yen keba n'a y'a mɛn k'a fɔ maaw bɛ k'i deli o kɔrɔ ko se dɔ de b'i ye u ko ko petu ko fo Ibrahim Boubacar Keita ka bɔ fanga la a kɛra nka bi a kɔlɔlɔ olu mɔgɔ minnu kun ye k'u ye politiki kɛbaaw ye a fɔlɔ a ɲɛsinnen n'olu ma tɔn minnu bɛ yen n'olu ye parti politique a ɲɛsinnen n'olu ma a lajɛ bi ninnu kelen bɛ se ka fanga mara nka fanga bɛɛ tɛ u bolo keba fanga yɛrɛ tigi Mali kɔnɔ o ye kiiri tigilamaw ye fanga yɛrɛ tigi Mali kɔnɔ o ye syndicat ye fanga yɛrɛ tigi Mali kɔnɔ o ye malidenw ye o malidenw kan ka mun bila u kunna fɛn min kan ka ɲini ka sigi sen kan u ka jamana tagaliko la Asimi y'o de fɔ a kana aw sigi kɛrɛfɛ fɛn minnu bɛ yen n'o y'aw ka jamana ko ye a y'aw da don a la a y'aw ka jamana senkɔrɔ fɛn min bɛ kɛ jamana tɔw la a y'a ladege an yɛrɛ fɛ an yɛrɛ ka wuli k'an jɔ an k'an cɛsiri don o don anw de bɛ sanga jamana dɔ ma karisaw ye nin fara ɲɔgɔn kan aw yɛrɛ sera ka mun fɔ ko an ka jɛ ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'a dilan ka ɲɛ an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ keba u fana ka jigin dugu ma dɔɔnin u yɔrɔ ka jan jamana dɛ u k'a lajɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ kuma ɲɔgɔnyaw ka se ka nɔgɔya maa minnu bɛ yen n'olu nalen don mago ɲɛnamaw dilanni na u n'u ka kuma maa dɔw bɛ yen olu ka se ka lamɛn fɛɛrɛ dɔw ka sigi sen kan
min b'a to jamanadenw olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye yaasa ka fɛn dɔ f'u ye keba fɛn dɔ b'an ka jamana kɔnɔ anw yɛrɛ kelen tɛ fanga kɛrɛfɛ maa kɛtɔ ka tiɲɛ fɔ a ye o man ca dɛ n'i ye maa y'o la i tɛ mɛn fanga la u bɛ wuli ka bɔ yen anw kɔni fɛ yan dɛ fanga a bɛ min fɛ a kɛra ka ɲɛ a ka di a ka fisa k'a sɔrɔ i kan ka min fana mɛn nin tɛ bɛn nin tɛ se ka kɛ kana sɔn nin ma nin kana nin kɛ aw yɛrɛ k'a dɔn aw ka kɛ misali ye aw yɛrɛ minnu bɛ fanga la aw ka kɛ misali ɲuman ye keba walayi ni kow taara u taacogo ma u mago tɛ mɔgɔ si ka mori la u mago tɛ mɔgɔ ka doma la u mago tɛ kolonifilila la u mago tɛ foyi la n'u y'a kɛ jɛlenya ni tilennenya ye foyi fana t'u sɔrɔ nka a tɛ taa degun kɔ dɛ o don ko Asimi y'o o de fɔ k'a to sinikaw irisikaw fɛ yen a ko n'i bɛ ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ la keba fɛ e yɛrɛ de ka sɔn k'a fɔ ne tɛ se ka nin kɛ nin tɛ bɛn ne na ne kan ka n tilen ne kan ka n jɛya ne kan ka n saniya ne kan ka kɛ misali ye fo mɔgɔw de ka caya maa joli bɛ yen bi Mali kɔnɔna na k'o bɛ se baara la n'o dalen don so maa ba joli bɛ yen bi ko maliden na u bɛ kɔ kan u bɛ fɛn caman ɲɛdɔn u bɛ se ka jamana in dɛmɛ maa joli bɛ yen bi k'o bɛ se ka musaka ko ɲɛnabɔ jamana ye bi maa joli bɛ yen bi ko olu dalen don u sigilen don ka jamana lajɛ an k'a lajɛ maa minnu bilara ko bɛn ni kelenya sɛbɛn labɛnni u ka sɛbɛn a kɔnɔna na u ka fɛɛrɛ tigɛ maaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an mago b'an faso de la dɛ siniɲɛsigi an kana to a ka kɛ farafarali ni ɲɔgɔn kɔfɔ kɔnɔ an k'an gɛlɛya danaya min dara aw kan a minɛn facogo wolomasiri taba gunda maa tɛna na fɛn fɔ aw ɲɛna o la o baara kɛcogo ka ɲi n yɛrɛ bɛ sɔrɔ su fo su ani tile u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la nka min ye faso marali ye keba n'u ye Mali d'i ma u ye baara d'i ma dɛ anw de b'a fɔ cu anw de b'a fɔ ca ni keba minɛna a ye sariya boli a kan nka ni Kasimu don an yɛrɛ ka mɔgɔ don an k'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min keba fo fana ka falen sariya ka damakɛnya bɛɛ ye bɛɛ y'a ka damakɛnya bɛɛ ye min tɛ bɛn o ka fɔ bɛɛ ye min bɛ bɛn o ka fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'i cɛsiri nka jamana tɛ se k'a den bɛɛ fana labila keba maa dɔw ni kɔlɔsili ka kan bi dɛ maa dɔw ni minɛcogo ɲuman ka kan bi yaasa u bɛ min na faso ye o fana ka se ka dɔn u ye kiiritigɛlabaw an b'u fo majisirabaw an b'u fo jugebaw avocat ɲɛnamabaw maa minnu bɛ n'u ye faso dɔn ka kɛ faso fɛ ka faso kanu an b'u fo wolomasiri tabaw u k'u cɛsiri u ka dɔ fara halisa timinadiya ni wulikajɔ ka keba an bɛ ka min ɲini o ye an faso de ye diɲɛ bɛ cogo min bi hali olu b'a fɔ ko liberté d'expression keba démocratie a donna tan a bɔra tan min kɛra palestinikaw la démocratie tɛ yen de état de droit tɛ yen yan Benjamin Netanyahu a wele CPI la a bɛ ka bɔ mun fɛ keba Ukraine ni Irisi karila ɲɔgɔn na don min Europe jamanaw u ma fila kɛ dɛ Irisi arajo ni a télévision so fɛn fɛn b'u fɛ u y'a datugu de nka anw fɛ yan n'o kɛra vous êtes contre la liberté d'expression aw tɛ démocratie fɛ aw tɛ nin fɛ démocratie de bɛ yen n ko fa min ka girin bi diɲɛ kɛlen don o de maa minnu ka girin olu de bɛ diɲɛ kɛ u sago ye sariya ko kuma tɛ fɔ olu ye taabolo ko kuma tɛ fɔ u ye tabiya ko kuma tɛ fɔ u ye maa minnu bɛ a jamanaw kɔnɔ u tulo b'an na u b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na an k'an ɲɛ yɛlɛ an ka k'an faso fɛ an k'an faso tanu n'an tɛ bɛn foyi la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ maliko la an ka maliko kɛ an ka Mali tanu an ka Mali dilan an ka Mali siniɲɛsigi lajɛ an ka hakili to denmisɛnninw na majɛ minnu kɛra keba maa si ma Mali mara ko kɔnɔna juguya ni ŋaniya juguya ni miiriya juguya ni kojugu tun bɛ fɛ i filila ka da i ka se dan de kan minnu fana b'a la bi u bɛ ka min kɛ o y'o se de o kɔrɔ tɛ k'a bɛɛ lajɛlen ka ɲi u bolo maa si tɛ yen k'i bɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ ɲɛna i bolo o tɛ yen ala m'o maa da an ye adamadenw de ye nka i bɛ dɔ de kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ka tila ka dɔ fara a kan funanŋɛniya yɛrɛ a jaba o y'o ye yaasa ka se ka jamana ale dilan a tɛ taa jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔ min ye keba an b'a mɛn mɔgɔ caman fana da ko an k'a lajɛ an ka bɛn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don nka n'an bɛ bɛn minnu ye juguman kɛ olu ka woloma ka bɔ ɲumankɛlaw cɛla n'an bɛ bɛn minnu bɛ yen bi ko u b'a fɛ ka jamana kɛ fɛn wɛrɛw ye a ka yir'ula k'a fɔ sariya bɛ yan aw bɛ sariya minnu kan ka taa sariya sira fɛ olu ka taa sariya sira fɛ joli tɛ suma nɛn ka keba a tɛ se ka kɛ
k'a ɲɛ tugu a bɛɛ fana kan o fana ma fɔ dɛ a ka di dɔw ye cogo min na o tɛ se ka kɛ sabula maa dɔw bɛ yen olu tun tɛ foyi dɔn lafiya kɔ olu ma deli ka degun min kɛra jaratiw ɲɛna depuis ala k'u da u tɛ degun dɔn u tɛ kɔli dɔn u tɛ magan dɔn foyi gɛlɛman foyi o tɛ bila u tɔgɔ kɔnɔ ni dumuni tɛ o fana n'o banna k'o tɛ kɛ f'an k'a lajɛ sa dɛ sɔgɔmada in na nin ye kado ye keba kado an b'a di a so ma san 5 nata nin y'anw ka miirina ye nin y'anw ka hakilina ye nin y'anw ka ko filɛ cogo ye nin y'anw ka bilasirali ye maliyɛn cɛman na musoman fana bɛɛ lajɛlen ka hakɛto ɲini k'u fɛ keba kuma n'a bɔr'i da ka ban a bɔra e taya la han keba min ye yɛlɛmani kɔnɔna ye ko dɔ ye bataki dɔ ci maire ma a ka telefɔni na ko n'a ma sefa wari hakɛ dɔ di ko u bɛna yɛlɛmani kama ko bɛna maire yɛrɛ kama nɛgɛjuru sira 2 in bɛɛ lajɛlen a yera min ye dɔw ko bamanciwalikɛbaw don dɔw ko bandiw don nka min ye yɛlɛmani yɛrɛ mara bɛ maa minnu bolo bi olu kɔni ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tigɛ yaasa min ye lakanako ta fan fɛ degun kana ye majɛ kana ye olu ka baara la o la sa an b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na Segu marabolo la bi dugudenw caman u bɛ ka an wele bɛɛ lajɛlen n'i ka ko kɛcogo don aw an bɛ madi kama fɔ o kɛba o ye diyagoya ye kɔmana madi an b'a fɔ yɛlɛmanikaw fɛ yen cɛsiri ni timinanja ni wulikajɔ don o don yaasa yɛlɛmani bɛ se ka lafiya cogo min basigi ni lafiya bɛ na kɔnɔ cogo min o y'ale taabolo yɛrɛ ye kɔrɔlen yɛrɛ an b'a fɔ sa ko halisa a k'a jija k'a jawara mon colonel an bɛ gardafu la i ye bi sɔgɔmada in na yan an bɛ taa ba 2 ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko joso jumadon bin taara kɛ olu kan keba maa 12 o de tora ko in senfɛ josokaw yɛrɛ u ye ci bila ka na ka tila ka bataki fana ci an ma an ka jɛ an ka o lamɛn interfleuve bingali min kɛra i b'a ɲɛfɔ an ɲɛna ambayi bɛɛ boli dugan agilera kuno na riba kuno setere wati trituta joso atake joso dugu ya beke masina bako bulu fe ani masina che lolo la habe trisu na joso amma ke ka fo na chu joso ko ka ai na chu ka ubuga kauna ko ga dawmine dungo do gardi be ni na kendu fe fiu ni ba ran foro kujina duguma no i jarsi ran foro ba shi dugumo daga sai ko daga riki wa moto chama jarsi chama ira ro ba ka chama kana fly ko mu ci shi duguma ko ne ya to ka sa wana na kama ba kedi amma ba wi an ngin kedu ina bide ala ba mi lati kara okera kan wo shi duguma do be mu ci wala ube mo be wi la hanga teme mu ci moto timi minye fe ni ka gitom na no bina ko ma be gitom na bina ni sun bina wi le ko ma timo bina utijo akara fasa fasiri amana dugu ngama amu buru ka jiga na ko jidin kulu fanga za ko ke ala kai amala fu ka barada ni la tikara olo ke ko na jon soro akara hera wi ala fu akara hayta na wi ala fu ni la tikara okera ko ni usra ko dugu kono mais de do no wuri jon ko chesri fe ko kala ka se ko labo na wa so la ni sa ko wa so ni chen ka ba la ko na chen fo alin nga ma batane faga ni ke ma kilinto ala zuwa sa bife mais amba yi groupe de mbaje le bekel limani abeke bulje tusuka e ma fa ka bulal suka chen ko ngira le ko ko bere jire fo ala kana mo ko sisa na nyo nay
ala kana mɔgɔ sisan n'a ɲɔgɔn na ye bila in min kɔni ye faamaw kɔni ye yen sɔrɔ bi n'o ye jɔso sɔrɔ bi 14 waati funu sɔrɔla jɔso kɔmi tora la mɔgɔ 12 musokɔrɔba 1 b'a la ka fara cɛkɔrɔba 3 kan a tɔ ye donsodenw ye a gɛlɛyara mɛ an b'a ɲini bɛɛ kɛ hɛrɛ dusu kan mɔgɔ kelen jogina mɔgɔ ko jogin da man jugu jɛnajɛw kɔni bɛɛ kɛra ka ban ka bɛɛ fitiri tɛmɛnen ma faamaw kɔni nana faamaw bɛ yen an bɛ faamaw fo k'u waleɲuman dɔn jɔsɔkaw ka bɛɛ lajɛlen fo ala kana mɔgɔ si siran ni ɲɔgɔn na ye ala kana mɔgɔ siran ni ɲɔgɔn na ye k'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ parce que kunnafoni na dɔw ko terroriste bɛɛ dugu kɔnɔ halisa ayi tellement que jɔsɔkaw ye baara da mɔgɔ ninnu kan mais o temps mɔnɛ bɔ an ka mɔgɔw tora ka ban u sira jɔso dangarɛfɛ yɔrɔ dɔ la yen nɔ tellement u ma se ka taa ni su ye u sira jɔso dangarɛfɛ yɔrɔ dɔ la yen nɔ hali n'an ka dugu tɔgɔ fɔ bi tuguni u tila ka ran fɔlɔ olu tɛna su n'u cɛ ka taa n'u ye tuguni tellement que baara kɛra o la bɛɛ k'i bolo dusu bɛɛ ka sabali i ɲɛ kɛra jɔso kɔrɔ bi mɔgɔ 12 o de tora la musokɔrɔba 1 b'a la cɛkɔrɔba 3 a tɔ ye donsoden ye mɔgɔ 1 jogina suturala kɔni banna ka bɛn fitiri tɛmɛlen ma ni bɛɛ fo kɛ bɛɛ waleɲuman dɔn kunnafoniya bɛɛ ko faamuya bɛɛ ko sɔrɔ kunnafoni na aw ka bolo aw dusu kan a ka to bɛ kuma kan n'an donna aw gasi a ka yafa ma kuma ka gɛlɛn assalamu alaikum keba nin ye joso ye nin kɛra juma tɛmɛnen i yɛrɛ bɔra ka an balimakɛ ka laseli mɛn juin kalo tile 20 wulikajɔ kɛra yaasa lakana bɛ se ka na cogo min na mali ale jɛnɛ marabolo la dugunicinin dɔ bɛ n'o ye Manɛ ye dafin dugu don a dugutigi a ko waleya kɛra cogo min na ko a ma fɔ a fɔcogo la keba ale yɛrɛ tɔgɔ ye Kasum Songoroma a ye a ka cikan bila ka na ko yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a mɛn cogo min maa ye kunnafoni lamɛn u ka se ka faamuyali sɔrɔ a la hali bi ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ka hakilina ye ani wulikajɔ min kɛra u ka dugu la ani degun min sera u ka dugu ma bi olu ka laɲini yɛrɛ ye min ye sa o ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma nin ko ninnu u bɛ se ka ban cogo min min ye Kasum Songoroma ye Manɛ dugutigi an ka jɛ ka ale lamɛn. an jira yɛrɛ ala k'an tilen hɛrɛ ayiwa nin ne Manɛ dugutigi kan ye Kasum Songoroma ka bɔ Manɛ ala y'a kɛ gɛlɛya min y'an sɔrɔ ka bɛn ni 24 du ye ayiwa o hukumu kɔnɔ a ko dama y'an sɔrɔ a digira an na kosɛbɛ mais gɛlɛya dama kɛra an fɛ o gɛlɛyara fo ka dan tɛmɛ n'an y'a ɲini cogo min an ka diya an ka ɲaɲini o cogo la ten o bakari an ma koyi wajibi ni sigi kɛra wuli k'an ka fo mais o min fɔ sababa tɛ ka fɔ mɔbiliya 2 minɛ bɔra an fɛ sababa tɛ mais yɛri mɔbili min bi yan n yɛrɛ denkɛ mɔbili o y'o de kɛ k'an ta ka taa n'an ye n'a fɔra k'a fɔ ko mɔbiliya 2 minɛ bɔra an fɛ yan o ka bon hakili ma o ma kɛ wa an ti l'o kɔrɔ fana an ka problème gɛlɛya yɔrɔ kɛra yɔrɔ kelen ye nsakaw minnu u ka kan kelen wiriya selido u nana an fɛ yan u n'o ka burafɛnw marifa laɲɔnɔ ani kisɛ olu kɔni yera yan a di olu bɛɛ ta a ka laburu kɔni na ka fɔ tiɲɛ don min fɔra k'o bɔ an fɛ yan o kɔni ma bɔ an fɛ yan ale sago aw sago wari ma kɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa an ko minnu nana an fɛ olu taw min taara a ma d'aw ma dɛ o yara dugu kɔnɔ an ka parati marifaw y'o ayiwa lɛsasi y'o o y'o caman de ta ka taa n'o bɛɛ ye an ma se ka cogo sɔrɔ o si la aw kɛra fɛn min ye ayiwa an ma se ka bɛn an ma an ka burafɛn bɛ se ka segin an ma cogo min an b'o de kura ala sago aw sago ka lase aw ma ka fara kuma in kan o de hakiliya ye ka lase aw ma ayiwa kuma o baara jumɛn kɔ dɔ wɛrɛ nana fɔ anw ma n'o ye Sulemani ka kuma ye
wani dɔ fara an ka ko kan kosɛbɛ kosɛbɛ o na yira ko mɔbili ɲɛ 2 minɛ bɔra anw fɛ yan o ma kɛ bi o ma kɛ sini minnu nana nin ko nin fasera fase cogo min na u yɛrɛ b'o dɔn k'a fɔ a min fɔ k'a fɔ mɔbili ɲɛ 2 minɛ bɔra anw fɛ o yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ o kɔni ma kɛ o do fara videomaniw fɛ an ma diɲɛ n'o fana gɛlɛya min nana an b'a lalari kɔnɔna n'a ye mais o y'an tɔɲɔ an bɛ min ɲini dangasi a ma koyi an tɔɲɔra ko min na dugunkalo min dara an na tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini a b'an fɛ yɛrɛ a b'a dangasi a ma a b'a yan ko an bɛ se ka lafiya cogo min ala sago aw sago. Yasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ samiya la min ye Mali gouvernement ye ale bɛ wuli ka jɔ caman na ba tintiw ni kɔ tintiw ni jitɛmɛ siraw ji bi jɔ yɔrɔ yɔrɔ la sa Bamakɔ kɔnɔna na o baarabaw bɛ sen na kabini mai kalo tɛmɛnen premier ministre yɛrɛ ale kun y'a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ so minnu jɔlen don olu bɛ se ka ci cogo min na Woyoyankɔ sigida 4nan kɔnɔna na baaraw kɔni daminɛna mai kalo tile 24 min ye a ko kɔni kun kan ka ban juillet kalo tile 4 tɛmɛnen a yirala sa k'a fɔ maa min bɛ yen n'o ye urbanisme yɛrɛ ko bɛ o bolo sigida 4nan kɔnɔna na ale y'a yira sa k'a fɔ ko bi ko so 200 la u sera ka so 150 kɔni ci ka ban min ye 100 sirada la sa o kɔni ye 85 ye ko baara fana bɛna to senna sabula min ye ɲinanji ye k'a barika ale bɛna bonya kosɛbɛ yasa fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ o baaraw de bɛ senna ni waati in na Bamako ale marabolo caman ale sigidaw caman o kɔnɔna na Mali gouvernement tun y'a yira avril kalo tɛmɛnen conseil des ministres la sa ko min ye fɛɛrɛ ni dabali sigira sen kan tɔni 21,000 engrais la o bɛ se ka na cogo di ɲinan samiya kɔnɔna na n'o ye san 2025 san 2026 samiya ye nka nin waati laban in na sɛnɛkɛla dɔw b'an ka jamana fan dɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ye engrais in a sera olu ka yɔrɔ la nka fan wɛrɛw fana fɛ dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kan ka musaka don engrais min na ka olu dɛmɛ n'o ye ko olu ɲɛ ma se o kan Sulemani Danbele studio Tamani maaw ye kuma di ale ma ale ye sɛnɛkɛla ye Kucala a ko jɔn ko ala ko gouvernement ka engrais n'o o ye musaka donna mun na n'o dɛmɛ bɛ ko n'o ye n'o subventionné ye ko ale y'a sɔrɔ a ko nka k'a man ca a ti labɔli kɛ sabula min ye taari la u kan ka bɔrɔ 5 do engrais bɔrɔ 5 de don taari kelen o kɔnɔna na ɲinan ko a ma nɔgɔn tiɲɛ do gouvernement ka engrais mana nka engrais wɛrɛw fana sɔrɔli o fana gɛlɛyalen don u bolo bi wa min ye samiya ye ale bɛ ka taa cogo min ni nɔgɔ ma don a don waati la a bɛ kɛ baara gɛlɛn ye u bolo ko wa fana ko min ye maa kelen o kelen ye engrais subventionné na sa u bɛ ka bɔrɛ 3 de di u ma min ye urée ye ale ni a tɔ k'a sɔrɔ taari kelen ninnu mago bɛ bɔrɛ 5 de la Danbele y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ nin gɛlɛya in de kɔnɔna na bi min ye sɛnɛkɛla wɛrɛw ye olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko sɛnɛ yɛrɛ minɛn dɔwɛrɛw bɛ yen mun tɛ nɔgɔ yɛrɛ dɔrɔn ye koyi olu mago bɛ olu fana na yaasa ka se ka dɔ fara u ka sɔrɔ kan min ye jamana ɲɛmaaw ye laɲini min kɛ o bɛ se ka sɔrɔ ten cogo min na engrais min bɛ yen ni jamana ye i bolo don o kɔrɔ ka se ka o lase sɛnɛkɛlaw ma Segu ni Moti mara la dɔw y'a yira k'a fɔ ko a ma se olu ma hali bi u sigilen don ka engrais in ale kɔnɔ min ye sɔngɔ yɛrɛ fana ye ka taa se minɛn wɛrɛw ma sugu kɔnɔna k'olu yɛlɛlen don u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ sa u ka fɛɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ samiya kɔni donna ka ban wa min ye engrais ko ye o tɛ ka se ka sɔrɔ sɛnɛkɛla dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko Nbɛwani kɔnɔna na ale ni Siribala kɔnɔna na Segu marabolo kɔnɔna na ko papier fɛn fɛn bɛ yen n'o o kan ka bila sen kan n'u bɛ se ka nɔgɔ sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ olu bolo nka min ye sɛbɛnw yɛrɛ la wulili n'u baaraw kɛ cogo ye o de gɛlɛyalen don olu n'u ye samiya baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ ka ban dɔwɛrɛ bɛ yen Moti mara la o ko engrais yɛrɛ sɔngɔ de gɛlɛyara kosɛbɛ min ye engrais mun bɛ yen n'olu bɛ sugu la bi bɛrɛ tɛ o jɛ 6000 la
o dun o ka gɛlɛ kosɛbɛ mɔbiti sugu kɔnɔna na o de bɛ yen samiya ale donnen min filɛ nin ye n'u ma angɛrɛ sɔrɔ a waati la baara bɛna gɛlɛya u bolo o de la u b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan u bɛ se ka taa cogo min na ka se ka baara kɛ keba min ye gouvernement ye ale ka laseli laban in senfɛ minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale tun y'a yira sa k'a fɔ ko min ye juillet kalo tile 10 ye ko n'ala sɔnna ma ko yan'o cɛ ko min ye fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan an bɛ tile 8 na bi n'ala sɔnna ma juillet kalo tile 10 an n'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ angɛrɛw bɛɛ lajɛlen donna wa minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko min ye sɛnɛkɛminɛnkow ye sɛnɛkɛlaw dɛmɛnikow ye ko foyi tɛna majɛ tɛna ye a ko la ale y'o fɔ a ka barosigi fɛ ni o dɔgɔkun kelen ye wulikajɔw kɔni bɛ sen na min ye minisiri yɛrɛ bolobaraw la sa ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa samiyaji a bɛ se ka nafa ɲɛ an ye cogo min keba an bɛ taa mali kɔnɔ ani Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun tɛmɛnen an ka furancɛla fanga wasabulon maa min bɛ yen n'o ye Mamadu Awa Gasama ye ale ka minɛliko kuma o fɔra bɛɛ lajɛlen ye waleya in kɛlen maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min na Gasama bɛ se ka bɔ a ka degun kɔnɔna na cogo min u y'a da tulu la k'a da jaba la a ma ɲɛ min kɔ min ye Côte d'Ivoire kiiri tigilamaw ye olu kɛlen ka Gasama lamɛn u y'a bila ka taa u ka kaso la keba nin waati in na yaasa ka se ka Gasama ale ka sɔrɔnalidonni baara kɛ Maître Mamadu Ismail Konate n'o ye an ka kiiri minisiri kɔrɔ ye n'o o ye Vie Konate ale ye a ka sɛbɛn baara ta koyi a ka sɛbɛnni na sa a ye min ci an yɛrɛ ma kunun ko an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ a ko ale ɲuman sera Côte d'Ivoire kaw fɛ kabini sibiri don ko ale yɛrɛ tun bɛ Faransi ale ni Dakar ni ɲɔgɔn cɛ ko yaasa ka se ka na an balimakɛ n'o ye Mamadu Awa Gasama ye ale min kɛra wasaden ye an ka jamana kɔnɔ siɲɛ caman yɛlɛmanikaw olu tɔgɔla min ye Mali a première région kɔnɔna na bi fana ko min ye maa kofɔlen ye Maître Konate ka kuma na ko sento maa don Awa Gasama a y'a yira sa k'a fɔ k'a nɔ minɛna ka tila tuguni k'a bila ka taa kaso la ko a ye fɛnw kɛ fɛn minnu n'olu ka jugu kosɛbɛ min ye mandat de dépôt ye u y'a bila ka taa o la k'a bila ka t'u ka kaso la kaso min bɛ sa n'u b'a fɔ ma ko maison d'arrêt de correction d'Abidjan k'u y'a bila yen Maître Mamadu Ismail Konate ko ale yɛrɛ garijɛgɛ sɔrɔ ka taa min ye Gasama ka t'i ɲɛ d'a ka kaso kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kelen tɛ min ye sɔnnadonbaga wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye Maître Sekine Koriba ye o ye kɔnɔwarika ye ale ni o jɛra sa ka taa min ye ka taa Gasama lajɛ Gasama yɛrɛ a balimakɛ n'o a kɔrɔkɛ n'o o ye Gasama Amedi Jaabi ye o de ye ale wele a ka nin baara in kɛ a ko k'a ye Mamadu Awa Gasama ye a ɲɛna keba ko Mamadu Awa Gasama ko a kɔni ye cogo ka ɲi kosɛbɛ ko wa fana ko min ye kaso min n'a b'o kɔnɔ ko a minɛ cogo ka ɲi ko foyi t'a nin na wa fana a kɛlen don ka se ka i sigi ka se ka baaraw kɛ ko yansa ko ale Maître Mamadu Ismail Konate bɛ min fɔ ko Mali ani Côte d'Ivoire ko an ka bolo di ɲɔgɔn ma ko a bɛ san 100 bɔ ko min ye Mamadu Awa Gasama minɛli ye k'o tɛna se ka kɛ o tiɲɛni sababu ye ko wa ko a ɲinina ale fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka Mamadu Awa Gasama a ka sɔrɔnalidonni baara kɛ wa ale sɔnna ale bɛna sɔrɔnalidonni baara kɛ ka da ko damadɔw kan a ko a fɔlɔ ye min ye ale ye sɔrɔnalidonba de ye sɔrɔnalidonba o ka kalikan ye mun ye maa bɛ yen ni jo sariyaw kɔnɔna na n'o o minɛna i ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri yaasa ka se ka sariya fɔ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ko filanan ale ka daluya filanan ye min ye ko n'a sɔnna k'i bolo don Mamadu Awa Gasama ka sɛbɛn kɔrɔ k'o ye k'a fɔ ko min ye Mamadu Awa Gasama hali n'o y'a sɔrɔ ale n'a tɛ kuntilenna kelen ye politiki ko ni taabolo ko la ko o tɛ sɔrɔnalidonna ka baara ye i mana wele n'i jɛra n'a i b'a kɛ a ko a ka daluya sabanan ye min ye ko Mamadu Awa Gasama ko u bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna ko sabula ko min ye Bakɔrɛ Sila ye Ala ma hinɛ n'a la ko o de y'a to ale ni Mamadu Awa Gasama ye ɲɔgɔn dɔn ko wa ko ni Bakɔrɛ tun bɛ balo la bi ko Bakɔrɛ tun bɛna ɲini ale fɛ k'a ka taa Mamadu Awa Gasama k'a ka to sɔrɔnalidon ko sabula ale tun y'o ka sɔrɔnalidonbaga ye Maître Mamadu Ismail Konate ko k'a ka daluya naaninan ye min ye Gasama ye maliyɛn ye ale yɛrɛ fana ye maliyɛn ye o kama a ka kan a ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka Gasama a dɛmɛ ka bɔ a ka degun in kɔnɔna na Mamadu Ismail Konate ko k'a b'a ɲini maliyɛn cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fɛ ko k'u dɛmɛ ni dugawu ye k'u dɛmɛ ni seliw ye k'u dɛmɛ ni ŋaniya ɲumanw ye yaasa Gasama bɛ yɔrɔ min u bɛ se k'a labɔ cogo min na a ka se ka na a ka baaraw kɛ ko sabula nin waati in na maa kana i yɛrɛ bila ko wɛrɛw fɔli la maa kana taa don sira wɛrɛw fɛ min ye baara ye a sira olu bɛna n'a kɛ wa na Ala sɔnna ma se a bɛna na o ɲini jagoya la o de la sa kɔni ko k'a bɛ nin jija ka Gasama ka sɔrɔnalidonni baara kɛ fo ka taa se a dan na
ko bɛɛ ka gasama dɛmɛ bɛɛ ka mali dɛmɛ kiri ka dɛmɛ bɛɛ ni kelenya o ka dɛmɛ min ye cɛfɔ ni kan mɛn mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ko ka se ka sigi sen kan maître Mamadu Ismail Konate nin ye ale ka fasiri ye samagoda in na a ye min ci an ma bɔlɔlɔ sira fɛ Keba ka kɛɲɛ ni a sen donni ye a la maa caman fana tun y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maître Kasum Tapo ye k'ale fana bɛ gasama ka sɔnnadobaw fɛ kunun ko an ye Tapo wele an y'a ɲininka a ko ayi ko ale tɛ gasama ka sɔnnadobaw fɛ a baara ale sen tɛ a la donc maaw ka se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ Mamadu Ismail Konate ale ni Côte d'Ivoire kaw ka koriba olu de kɔni ye gasama ka sɔnnadobaw ye nin ko in na Keba an bɛ min fara nin kan an kana taa an yɛrɛ don ko wɛrɛ foyi la tuguni gasama minɛna a bilara kaso la a ka kiiri dɔgɔ fɔra sɔnnadobaga sɔrɔla a ye an ka sɔnnɔgɔyali kɛ n ye min fɔ o don n bɛ segin o de kan maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire ni Aidara ye olu ka ɲɛmaaba ye ni a ka cɛdenw caman bɛ yen olu fanga mana fara ninnu fanga ka Keba an ka dugawu kɛ min ka gɛlɛ an balimakɛ an n'an terikɛ an n'an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn fana don sabula gasama ye presse mɔgɔ ka client dumanba ye a ka se ka segin ka na an kana an ka baabuw kɛ an ka dugawu kɛ o ka fisa min ye balawu ye fɛn o fɛn bɛ nin ko tɔ juguya an k'o bɛɛ lajɛlen to yen Mali ni Côte d'Ivoire cɛ a sumalen o de da ka di an bɛɛ la u mago b'an na an fana mago b'u la wa fɛn min ka gɛlɛn kosɛbɛ Keba maanifin yɛrɛ ma hali ka maanifinya la o ye sigiɲɔgɔn ye maa bɛ ɲini i ka i sigiɲɔgɔn la kiyama dɛ donc an ka hakili t'o la anw kana kɛ ko foyi tiɲɛba ye nin ko in na yaasa nin bɛ se ka ban cogo min gasama a ɲuman ka segin ka na an ma n'an bɔra yen Mali chrétien kalanso k'olu ni gouvernement kɔni olu ye ɲɔgɔn bila a bɛ san ba yiri ka bɔ min ye Mali gouvernement ye ale bɛ dɛmɛ ta ka don chrétien kalanso ma an ka jamana kɔnɔna na nka a yɛrɛ sa k'a fɔ nin waati laban in na min ye chrétien kalansow ye olu ni Mali gouvernement ka baaraw banna juillet kalo san 2020 sɛbɛn kɔni a danganamara bɛɛ lajɛlen ye min ye chrétien kalanso minnu bɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw tɔgɔ la bɛnkan min tun bɛ ni Mali gouvernement cɛ sɛbɛnnaw bilara sa na n'o ye protocole ye k'a yira sa k'a fɔ sa ko bɛɛ lajɛlen ka t'i jija i ka fan min ye Mali fan fɛ ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Alisoni Sanu ye ale ye sɛbɛn in fa siri Augustin Traoré ni ale ye église lakaw ka conférence épiscopale ɲɛmaa ye ale baara fana ale fana y'o kɛ mai kalo juin kalo tile 31 min ye baara in ale kɛra protocole in sa n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye Keba o b'a yira sa k'a fɔ ko Mali a tun bɛ musaka min ta ka di chrétien école kɛnyɛrɛye tigilamaw ma k'o baara kɔni o bɛna jɔ yaasa o ka se ka jɔ sa a yɛrɛ k'a fɔ sa ko san 2024 san 2025 kalanko Mali gouvernement kɔni ye yamaruya ta sa k'a bɛna musaka d'u ma min bɛ se miliyari 2 ani miliyɔn ba 80 o ma k'o ta k'o d'u ma o ka se ka baara kɛ n'o ye o musaka in sa o kan ka se ka kɛ min ye école karamɔgɔw ka sara ani maa minnu bɛ n'u bɛ baara kɛ kalanso ninnu na k'olu ka sara lajɛ miliyari 1 ni tila fana bɛna tila ka fara o kan yaasa ka se k'a lajɛ juru min bɛ yen n'o bɛ école ninnu na ka se ka o sara yaasa ka se ka sɔnnɔgɔya k'a ko la hali bi gouvernement ye ŋaniya fana ta k'a yira sa k'a fɔ ko a ka impôt juru min bɛ école ninnu na miliyɔn 494 k'u bɛna jɛ olu kɔ yaasa kalanso ninnu ka se ka baara ninnu kɛ min ye église épiscopale maaw ye sa maa minnu bɛ chrétiennakaw fɛ nin ko kunna u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara min bɛ u bolo olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na u tɛna girin ka école ninnu k'a bɛɛ lajɛlen datugu a nɔgɔnin fɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min u bɛ baara to sen na sa fo ka taa se janvier kalo tile 31 ma san 2026 Keba u bɛna tila k'a lajɛ o la kalanso minnu bɛ yen n'olu bɛna datugu pepewu ani minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka latɛmɛ marabolo tigilamaw ma walima ni fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la gouvernement fɛ yanni kalanta kura o cɛ min ye siginiden 8 min bɛ bɛnkan in kɔnɔna na o y'a yira sa ko da kɔni yɛlɛlen don kumaɲɔgɔnya la ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali gouvernement ni église lakaw ye yaasa ko mana bɔ a kɔnɔ u ka jɛ k'olu fɔ ɲɔgɔn fɛ yanni fara ka kɛ fara ɲɔgɔn na pewu ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Mali gouvernement ye a ko sa ko 100 sarada la 50 ale bɛna o ta maa minnu bɛ yen n'olu bɛna bɔ baara in na n'o ye école karamɔgɔw ye ka se ka église lakaw dɛmɛ cogo min na u bɛ se ka dɛmɛ ta ka don olu ma nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye jamana yɛrɛ kɔni ka musakaba min tun bɛ ta ka di o de jɔlen filɛ nin ye Keba nin ye koba de kɛlen ye sabula min ye église lakaw ye u ye Mali jamana dɛmɛ kosɛbɛ a ka se ka taa a ka kalansow dayɛlɛ ka se ka kɛnyɛrɛye kalanso k'olu sigi sen kan baara ale bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana a kɔnɔna na Keba n'an bɔra yen
dogofirikaw ka kalanso ale san 50 o bɛna na kɛ octobre kalo nata in na o hukumu kɔnɔna na sa min ye dogofirikaw ye o kɔni ko sa u bɛ dɛmɛbaa ɲini maa min bɛ se k'u senkɔrɔma don don san 50 in baara kɛli la ni maa maa b'a fɛ k'u dɛmɛ sa dogofirikaw ka tɔn maaw bɛ yan n'ala sɔnna a ma Yaya Fofana an na tila ka ale kɔni ka bataki b'an bolo ni maa maa bɛ yen i bɛ fɛ k'i sen don dogofirika kalanso san 50 sɔrɔli la n'i b'a fɛ ka dɛmɛ don u ma sa i bɛ se ka Yaya Fofana walima n'i y'anw yɛrɛ sɔrɔ an ni aw bila ɲɔgɔn fɛ yaasa aw ka se ka dɛmɛ kɛ aw n'u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min kiba kunungo laada a latilenna kulubakaw fɛ yen min ye Général d'armée Asimi Goyita ye baara daminɛ waati n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛnen ni miniti 30 ye a cunna kulubakaw fɛ yen Général d'armée a nana yɔrɔ min na a bɔra mobili kɔnɔ k'i ɲɛsin drapeau layɛlɛ yɔrɔ ma kalo kalo antɛnɛn fɔlɔ min ye drapeau layɛlɛ o bɛ kɛ kuluba faama sigiyɔrɔ la kunungo n'o ye juillet kalo tile 7 ye o kun ye ntɛnɛn fɔlɔ ye nin kalo in kɔnɔna keba o la sa baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra kuluba drapeau fɔlɔ min n'u y'o yɛlɛ pewu o ye AES ta ye o kɔfɛ sa Mali ta o ka se ka yɛlɛ maa minnu tun bɛ sa o ye jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔ baarakɛlaw ye baarakɛbolo cakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ ale fana ka mara kɔnɔna na baara in ɲɔgɔnna o fana kɛra primature la n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye minisiriso caman fana y'a kɛ a n'an ka sigida marabolo ka taa se gouverneur ta ma siɲɛ wɛrɛ jani yɛrɛ bɛ don a la a fɔ dɔngɔnɔ ninnu ye ko on va les débarrasser an minnu bɔ yen ka se ka drapeau turu yɔrɔ sigi jani fana k'a ta kɛ kalo o kalo kiba an bɛ to premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la hali bi kɛnyɛrɛye tigilamaw n'o ye privé maaw ye secteur privé maaw ye jɔrɔ sɔrɔkɛlaw ale ni magobatigiw u ni premier ministre laada min taara sa n'o ye k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔn ye kalo o kalo a tako 7nan o tun bɛ yen kunungo babu ye tali kɛ min na sa u bɛnna mun kan ko u y'u ka sɛbɛn kɛ cogo ye k'o kimɛli kɛ sa laɲiniba minnu b'o kɔnɔ dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na sɔrɔ ko jagoko ta nasira fɛ ani minɛnko ta nasira fɛ u ye sɛgɛsɛgɛli fana ni kimɛli kɛ k'a lajɛ sa baara minnu sigira sen kan a ye mun di yɛlɛmako la an ka jamana kɔnɔ min ye babu ye kunungo gouvernement maaw ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw n'o ye jagokɛlaw ye sa ani an ka magobatigiw u bɛɛ lajɛlen bɛnna ka sa fɛɛrɛ ka sɔrɔ yaasa min ye bolodi ɲɔgɔnma in bɛ se ka to senna cogo min na jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre ye foli kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka waleɲuman dɔn u ye tila k'a ɲini u fɛ sa u k'u cɛsiri hali bi min ye jamana ye maaw bɛ ka degun min kun a bɛ se ka k'u la cogo min na kuma tɛ nin waati na basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ min ye an ka jamana yɛrɛ ale ka se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la kiba n'an bɔra yen an bɛ taa polisi la polisilakaw fɛ yen min ye kojugu kɛlɛbaa ye bamananden Isaka Kulubali ale ye sɛbɛn min bila ka na an ma sa o ye ko polisi la ko yɛlɛma kɛra koyi nin waati in na min ye komisɛri denmisɛnnin galabu kɛnɛw ye e ko u ma jɔyɔrɔ di olu dɔw ma wa i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na polisi directeur général ba ni o ye konekɛ ye ale b'a dɔn k'a fɔ ko polisi baara kan ka kɛ cogo min yɛlɛma mun kɛlen filɛ polisi kɔnɔ nin ye a bɛ tali kɛ an ka jamana komisariya damadɔni na ka dɔw bɔ jɔyɔrɔ dɔ la ka taa jɔyɔrɔ d'u ma yaasa baara kɛcogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na polisiya ale kɔnɔna na min ye commissaire principal Yaya Ɲamele ye ale de kɔni bɛna kɛ 15 ans mugu commissaire ye n'o ye 3e arrondissement kɔrɔ ye a bɛna taa bila maa min nɔ na sa o ye commissaire divisionnaire Isa Sangare ye Isa Sangare in ale welelen don nin waati na k'a ka taa Motikaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Moti bɛ cogo min na bi k'a ka taa ye ka se ka taa sa ka taa baara kɛ Musenbayi ale dɔnnen don kosɛbɛ kɛba ale de ja filɛ nin ye ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla belebele de ye an ka jamana kɔnɔ baara kɛcogo ɲuman ale bɛ a dɔn nin commissaire in sa ale de taara sa ka kɛ Moribabugu commissaire ye min ye Moribabugu ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi a bɛ ka walakata cogo min na baara bɛ ka k'a kɔnɔna na cogo min na min ye Musenbayi ye e ko bɛɛ lajɛlen jigi ta ale kan wa sabula baara min ni o kalifalen don a la ka kɛ ni Moribabugu yɛrɛ ye k'a b'a dɔn k'a dɔn ala kari min ye commissaire Barika Kamara ye ni ale tun ye premier adjoint commissariat Burkasubugu kɔnɔna na n'o ye 12e arrondissement ye e ko ale fana ma jɔyɔrɔ sɔrɔ wa Sabalibugukaw fɛ yen yen commissariat taara ka di ale ma sabula ale kɛra commissaire principal ye yen o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye jɔyɔrɔ di ko hukumu kɔnɔna na a kɛkun ye sa min ye polisilakaw ye cɛsiri ni timinandiya u bɛ se ka dɔ fara o kan cogo min baara kɛcogo ɲuman ni yɛlɛma minnu filɛ nin ye a kɛkun ye polisilakaw yɛrɛ ka ninkura fiyew la min ye baaraw ye u bɛ se cogo min na k'a taabolo n'a nacogo dɔn dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa polisi yɛrɛ a ka se ka a jeniyɔrɔ fi farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la keba k'an ka musow ye kelen kɛ kunun dɛ kan musow
min bɛ ka taa marokokaw fɛ yen mali a donna tulon na kunu a ye 1 ani 0 kɛ ka taa ɲɛsin tanzani ma n'ala sɔnna ma min ye an ka musow ye sa u ka bɔko filanan ni gana de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ coupe d'afrique ale bɛ ka taa marokokaw fɛ yen o bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya mun dira aw ma Keba Jalo ale yɛrɛ fɛ ani ne yɛrɛ an b'a fɔ sa ko k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala n'a kira sɔnna a ma. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45